Mankan min n'o bɛ an ka sanu ɲini yɔrɔw la, n'o ye damandaw ye, min ye Kɛɲɛba mara fo ka taa se Kangaba mara o kɔnɔna ye, wasada in na, i b'a ye k'a fɔ min ye siniwaw ye, u ka société min bɛ yen n'a bɛ wele ko Yijing Mining SARL, ni ale kɔni kun t'an bɛ Kangaba kɔnɔna na sa, kɛrɛnkɛrɛnnenya la min ye Sebekɔrɔ Kurani ye, min n'o filɛ nin ye Narena o komini o kɔnɔna na, n'u kɔni mankan jurula, u kɔni kun ye baaraw jɔ fɔlɔ. I b'a ye k'a fɔ tarata tɛmɛlen, n'o bɛnna nin marisikalo tile 11 ma san 2025 kɔni, min ye siniwaw ye, u n'u ma baarakɛɲɔgɔnw, u wulila k'u kunda yɔrɔ kofɔlen kan kokura. U taara sɔrɔla fana k'a fɔ min ye yenkaw ye, denmisɛnninlakaw ka taa se maa o maa bɛ yen ni da bɛ se ka don Kangaba o dilanli baaraw la, bɛɛ lajɛlen kɔni kun kɛn bɛ kulu kelen ye ka wuli ka jɔ nin siniwa ninnu ka mansinw ye. N'i y'a mɛn nanzarakan na ko progression stoppée, o kɔni o ye terme militaire ye k'a jira k'a fɔ mansinw u tɛ bɔ u nɔ na, u nalen filɛ ka dan yɔrɔ min na, u tɛ bɔ yen. Kuma tɛ k'a fɔ u b'a fɛ ka taa baara kɛ yɔrɔ min na, n'o de ye ka olu ka dugukolo n'u ka forow ye k'u halaki, k'u baara k'a tɛ se ka boloda u fɛ. O bon, ko fɛn min yɛrɛ bɛ fɔ kɔsada in na, i b'a ye k'a fɔ min ye anw ka cɛmancɛ fanga ɲɛmɔgɔw ye, kɛrɛnkɛrɛnnenya la min ye général d'armée Assimi Goïta ye, a ye sɛbɛnfura dɔ kɔni, a y'o yamaruya di an ka minisiri ma, minisiri min n'o ɲɛsin b'an ka dugujukɔrɔ nafolow taabolo ko ma, n'o ye Amadu Keyita ye, k'a fɔ ko min ye nin yɔrɔ kofɔlen, n'o ye Kɛɲɛba ani Kangaba kɔnɔna ye, sanu ɲini ani sanu ɲini sɛbɛnfura di bɛ maa minnu ma, n'an k'a ma ko permis, k'a bɛɛ lajɛlen jɔ fɔlɔ, ko ɲɛ ka ɲini ni kow basigila waati min na, a bɛɛ lajɛlen fɛsɛfɛsɛlen kɔ ka bɔ ɲɔgɔn na, baaraw n'u bɛ boloda, u n'a sɔrɔ ka boloda. O hakilina talen, a ma dɔgɔkun kelen ni tila sɔrɔ fɔlɔ, a ko yalima min ye siniwaw ka nin cakɛda in ye, n'o ye Yijing Mining SARL ye, ko yalima k'a b'a a la ka mun ɲini Kangaba sigibaw bolo dɛ? A bɛ mun na yen dɛ? Ɲininkali bɔn bɛ ka kɛ. Olu kɔni, u bɔlen kɔ ka u kunbɛn tarata tɛmɛlen, u y'a jira k'a fɔ ko fo olu su sa, u ka nin bulldozerw ni caterpillar ninnu, n'u ma ɲɛ a labolili kɔ Kangaba kɔnɔna na, k'a na taama maaninfinw su kan. Wa n'i y'a sɛbɛkɔrɔ lajɛ, o kɔni de kɛla sababu ye sa, u ka nin siniwa ninnu bɛɛ lajɛlen gɛn ka bɔ ni mansin ninnu sanfɛla la, ka mansinw minɛ ni ka kɛ u ta ye. I b'a ye k'a fɔ min ye anw ka finitigilaka minnu, n'olu kɔni n'o tun bɛ ka nin cakɛda in ka mansinw ni ka escorter, k'a lakɔlɔsi ka taa n'a ye, olu de tilala ka gaz lacrymogène de ci jamana sa, walasa maaninfinw bɛ se ka yɛrɛkɛ. U yɛrɛkɛlen kɔ, u nana nin siniwaw ka mansinw minɛ ni ka di u ma. Maa b'i yɛrɛ ɲininka ko yalima nin taabolo min filɛ nin ye, Kangaba sigibaw fo ka taa se Kɛɲɛba sigibaw ma, ni hakilina minnu b'a la ka kɛ nin n'a bɛna kɛ sababu ye ka futinɛ don sigida maaw ni ɲɔgɔn cɛ, walima sigida maaw o ni jamana marabaaw ni ɲɔgɔn cɛ, ko yalima k'a tɛ se ka bolo ka joona wa? Ɲininkali bɔn bɛ ka kɛ. Wa n'i y'a lajɛ, min ye Mahamadu Kante ye, ale ye Narena o maire o ka dankan ye, ale kɔni y'a jira sa k'a fɔ min ye siniwaw ka nin cakɛda in ye, k'a bɛ baara la yɔrɔ kofɔlen kɔnɔ ko kabi san 2021, ko wa k'u ka sɛbɛnfuraw bɛɛ lajɛlen dafalen don. Sɛbɛnfura dafa ani sɛbɛnfura mana d'i ma, i bɛ taa maa minnu ka dugukolo kan, n'o y'u ka cikɛforow ye, ko yalima olu ka yamaruya dila sɛbɛnfuratigi ninnu ma wa? Ɲininkali bɔn bɛ ka kɛ.